ni mo imba sura chama zigi meka nyamada ka nyashin jabaranu mo wala sa famu ya bise sura ofe Sherifla TV bamananga kuna foni na mimbi wala like auye malikunga ani jien fan wore ukunga ama fo yengo ninye apma seleye anga malide menunye uka sanve kalaunge risila jamana kono kabini domi abiwude ko URSS afoka nake risila ye ufarala nyonga kake tonye kabeni sibiri utikalo leta ani duru ye memorial Modibo Keita la uye barosigi do boloda barosigi menda kunye feraj memese bla senga memese kato balo bise ka malidenw labo yani san 2050 che barosigi ingene ka nyinini kala uminu nyashime dunga fa nasera umo sene nasera umo hulu bela jele nyonzoro akeneka ninga dofo nyonye anga nyinini kala Aminata Traoré na kajatala Abdoulaye Sogodogo ngumbe Sherifla TV jabarani tokola ukwa soro lifle ni sigimi ɲɛnamayalen filɛ ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fɛ minnu y'u ka kalan kɛ Rusira ani baaradege n'a bɛ fɔ a ma nansarakan na Association des anciens étudiants et stagiaires de Vorogne ex-URSS an'u ka bolodi ɲɔgɔn ma Fédération de Russie maaw fɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka na kuma dakun kan n'o ye togoya min na maliyɛnw bɛ se ka balo ka sanga ni san 2050 ye n'a bɛ fɔ a ma nansarakan na comment nourrir les Maliens d'ici 2050 n'a kɛnɛ bonya n'a karama kun talen do ka di minisiri ma min ka ca ɲɛsilen do sɛnɛ baganmara mɔni n ka jamana kɔnɔ Maliens olu bɛ se ka balo cogo di ka se fɔ san 2050 la Maliens balo cogo donc an bɛ dun ka fa humu de kɔnɔ yan bi dun ka fa humu an b'o de kɔnɔ yan bi donc maaw bɛ an bolo minnu fana y'u ka kalan kɛ sɛnɛ baganmara ani jɛgɛ mara minnu y'u ka kalan k'o kan bon n'i ko ko dun ka fa sɛnɛ de do n'i ko dun ka fa baganmara do n'i ko dun ka fa jɛgɛminɛ do n'i ko dun ka fa fɛn caman de b'a kɔnɔ fɛn o fɛn ni a bɛ dugukolo kan ni baara bɛ kɛ n'a ye dugukolo kan o bɛɛ dun ka fa bɛ daminɛ o bɛɛ de la minisiri y'a fɔ cogo min na bɛɛ k'i jija ka dugukolo filɛ an kana dugukolo kɛ sojɔyɔrɔ dama ye o dama tɛ dugukolo ye a bɛ fɔ min ma ko sɛnɛ baganmara ni ko ko bagan tɛ se ka maga baganmara ni bin ma falen bin bɛ falen dugukolo de kan donc an k'an jija an ka an disi ta dugukolo la ka dugukolo baara a bɛ se ka kɛ sababu cogo min na ka dun ka fa sabati an bɛɛ lajɛlen bolo o dakun in tali kɛra nisɔndiyaba de ye maaw bolo bari u y'a yira u ka laseliw kɔnɔna na ko adamadenya tɛ taa ni dumuni tɛ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la togoya min na an yɛrɛ bɛ se k'an ka dugukolo sɛnɛ n'an ka sumasi ɲumanw ye an'u lasagocogo ɲuman dun ka fa kɛnɛya fo ka taa se a nafasɔrɔ siraw ma o bɛ se ka sabati togoya min na an ka jamana kɔnɔ yanni san 2050 cɛ masala min lawaleyala u ka conférencier ba fɛ n'ale ye Aliou Bari ye ni dumuni n'a kunkanko dɔn b'an kana don Bakala pont a barrage construction daminɛna 1932 a banna en 1947 mais barrage dilala pour 2 milliards d'hectares mais albi a ma se 200 000 hectares ma albi a ma se 200 000 hectares ma mais gravitaire kɔrɔ min i bɛ ji dayɛlɛ a bɛ wolongoto ka taa yɛrɛ ma i t'a pomper i t'a foyi ale y'a Mali sɔn ji b'an bolo sur 2000 km. Le fleuve Niger est sur 1700 km. Le Sénégal est plus de sur 300 km. Mais ala ye ji d'a ma Niger b'an bolo kilo 1000 ani 700 Mali kɔnɔ o walankatalen don ji b'an bolo dugukolo b'an bolo tile b'an bolo an population jeune b'an bolo malien est intelligent malien ye mɔgɔ hakili duman ye an ka mɔgɔw bɛ se sɛnɛ na u bɛ se sɛnɛ min na o sɛnɛ ma daminɛ bi yɛlɛnni b'an ka jamana kɔnɔ donc daba an b'o dɔn daba ye malien balo mais bi pour ka tracteur dɛsɛlen don k'an balo ça veut dire que an t'a la ka baara kɛ ça veut dire que maliden kura ka baara kɛ pour que an ka se k'an yɛrɛ balo an ka dugukolo an k'o bayɛlɛma an ka ji don ba la an ka se ka dun ka fa sabati an ka jamana kɔnɔ minisiri min ka ca ɲɛsilen do sɛnɛ baganmara ani mɔni ma a ka laseliw kɔnɔna na a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin ni faraɲɔgɔnkan jɛkulu in ma u ka nin masala kɛnɛ in sigili la min bɛna kɛ sababu ye ka hakilina falen kɛ sɛnɛ togo ɲuman kunkankow kan ha ka ja an da la dumuniw ka se san 2050 ma n'o ye furancɛrɛ fanga ɲɛmaw ka laɲini kunba dɔ ye jamana fɛn o fɛn ta ni ye développement fɛn fɛn ta a kɛra industrie a kɛra fɛn fɛn a bɛ fɔlɔ cikɛ de la n'i ye fɛn fɛn daminɛ n'i ma cikɛ ka sɔrɔ kɛ ka fa a bɛɛ tɔ ka jɛ donc bi thème in b'o de kan ka maliyɛnw bɛ se ka balo cogo min na horizon 2050 a tɔ o bɛ se ka taa usine na a tɔ bɛ se ka feere n'i ye cikɛ ta n y'a fɔ n ka discours kɔnɔ cikɛ ye bɛɛ ka baara de ye maliyɛn bɛɛ kungo de don
parce que an ka jamana économie bɛ repose o de kan ni an y'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an y'an cɛsiri a objectif a bɛ se ka atteint 2050 pour que an ka sɔrɔ fɛn tɔ a bɛ se ka taa unité de production kɔnɔ an b'a exporter an bɛ se ka valeur ajoutée créer a kan pour que k'an ka économie sinsin donc o baara o y'an ka baara ye ministère de l'agriculture donc o baara fana bɛ don an ka vision kura hukumu de kɔnɔ n'o ye projet structurant fɔlɔ ye donc o nisɔndiyalen don donc ka foli kɛ Mali ni Russie la coopération masalaw togoya min na u ka dakun tali bɛ se ka sabati n'o ye maliyɛnw bɛ se ka dumuni kɛ cogo di ka sanga ni san 2050 ye n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na comment nourrir les Maliens d'ici 2050 jabaw fo ka taa se ɲininkali ni jaabiw la o de kɛra ka ni sigi kun cɛ Mawuludu Nabawi fɔlɔmaw ni labannaw kuntigi Muhamadu Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye ka bange ni nisɔndiya kɛnɛbaw bi sigi sen kan san o san ka sanga ni ɲina Mawuludu ye silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansardine International FADI ye a ka kolabɛnni jɛkulu minnu bɛ Bamakɔ u bɛ labɛnbaw la yani Mawuludu cɛ baw silamɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bani dafɛ o de y'a to sigida 6nan kolabɛnni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna commission vigile u ye Mawuludu baaraw n'u don ka bɛn ni juma utikalo tile 14 ye sigida 6nan silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Jabala la Sarakɔrɔkaw fɛ an ka ɲininikɛla Abdul Karima Sako n'a ka jatala Bubakar Tarawele Ngume Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la u ka sɔrɔli filɛ. Nin ye laadalasigi ye min ni a bɛ kɛ san o san don ɲuman na ziyara ani Mawuludu waatiw mana surunya. Commune 6 sous-section Ansaru u farala ɲɔgɔn kan n'o ye comité 24 ye. Ka na hakilinaw di ɲɔgɔn ma baaraw bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na ka kɛ ni ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye. Ɲina sigiw fɛnɛ kɛra a yirala k'a fɔ maa minnu sɔnna ka na u tɔgɔ di ka baara kɛ ala kama maa 800 ani kɔ comité 24 olu ka fara ɲɔgɔn kan baara hukumu na n'o ye commission d'organisation ani vigile ye. Laɲini wɛrɛ taara fɔ k'a fɔ baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na dunanw minnu bɛ ka na u ka bisimila bonya ni karama kɔnɔ baara labɛnbaw baara ka nɔgɔya olu fɛnɛ bolo ka na o fɛɛrɛw ni o hakilinaw di ɲɔgɔn ma ka kɔ baara yɛrɛ don ɲɛ. Alhamdulillah comité in kɔnɔ baara bolofara caman bɛ yen vigile bɛ n'o ye finifimatigiw ye ani cafin bɛ minnu bɛ baara bɛɛ kɛ ani maintenancew mais nin tɔn ye vigile tɔn bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan n'o de Ansardine baara bonda bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan n'o de bɛ wele ko COV. I n'a fɔ karamɔgɔ bɔra k'a fɔ cogo min na baara in kɛcogo ɲuman na o la an kɔni bɛ min fara karamɔgɔw ta kan o de an ye min mɛn ni ala sɔnna ma an bɛna baara kɛ n'a ye n'o de ye anw baarakɛlaw ye parce que karamɔgɔ kumana an baarakɛlaw de kan ladamu ani baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman na donc an bɛ fɛ o de ka kɛ o de la an ye jama fara ɲɔgɔn kan san o san ka baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan ka don ni hakilila ɲuman ni kunkunna kelen ye o de ye an farakun ye ɲɔgɔn kan walasa ka karamɔgɔ ka laɲini sabati. An bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ka jateminɛw ye ka sabu kɛ baara o baara bɛnkan de b'a la tacogo de b'a la walasa an dɔ kana taa don fili dɔ kɔnɔ min a bɛ kɛ dansago ye ka tiɲɛli se an ka nafolomafɛnw ma sabu ni baara in ta k'a lajɛ bonda caman caman de b'a la bon nafolobaw de bɛ kasara a la bon ni baara ma faamu dɔrɔn a fili ti ban bon ni baara fili ma ban dɔrɔn i b'a ye ala k'an kisi a erreur ti ban bon pour ne pas que an ka don erreur kɔnɔ o de kama an ye hakilinaw ta an ka ɲɛmɔgɔso fɛnɛ farala kan ka jɛ ka hakilinaw caman ta k'an kana sigi an ka jateminɛw kɛ fili bɛ yɔrɔ min na an k'olu corriger walasa an bɛ se ka jɛ ka taa hakilina kelen na cogo min na sabu ka d'a kan n'i nana k'i bɛna baara de kɛ i ni mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ bɛn kuma dɔ la i ni mɔgɔ dusuba bɛ bɛn kuma dɔ la i ni mɔgɔ sabalilen bɛ bɛn degun bɛ mɔgɔ dɔ kan kuma dɔ la tɔɔrɔ bɛ mɔgɔ dɔ kan kuma dɔ la dɔw yɛrɛ lafiyalen don mais n'i y'a bɛɛ miiri hakilina kelen na kuma dɔ la i ni dɔ ka jaabiliw senfɛ a bɛ ɲɔgɔn jɛ bon n'i ye sabali minɛn ta ka taa baara in kɔnɔ bonya ani karama kɔnɔ o la fɛn o fɛn mana k'i la i bɛ se k'o kun ala yɛrɛ ka jati k'a kama. Organisation maaw olu tun bɛ kɛnɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Yoro Jara a y'a yira ka kɔrɔfɔliw la k'a fɔ nin baara fɛn fɛn bɛ kɛ u fɛ sariya dɔw de b'u bolo baara in bɛ min labato a ye wele kɛ ka ɲɛsin baarakɛbaw ma o la u k'u to ɲɛmaaw kɔ o baaraw la sariya minnu bɛ fɔ u ye dan minnu bɛ yira u la baara ka kɛ ka dan o yɔrɔw la n'o kɛra laɲini bɛ sɔrɔ dunanw bɛ na nɔgɔya la ka segin nɔgɔya la ka sɔrɔ baasi ma bɔ a la. San o san ani commune 6 mɔgɔw an bɛna nin kɛnɛ in sigi donc kɛnɛ in sigi kun tɛ foyi ye ka hakililaw diw kɛ ɲɔgɔn ma ani ka faamuw di ɲɔgɔn ma donc n bɛna ziyara ni mawuludu baaraw u bɛ se ka don hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ la n'i ye baaraw jateminɛ fanba ye an ka baarakɛla minnu y'u yɛrɛ di ala ma donc ko bɛɛ gulonnen don olu de la donc ni olu y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ a ka ca ala fɛ an mago bɛ min na o bɛ sɔrɔ donc o de la an nana fara an balima ninnu kan bi ka u ka lancement kɛ o fɛ.
donc an bɛ min ɲini u fɛ dɔrɔn o de ye fadi ka laɲini ye min ye tuma bɛɛ u ka to o hukumu kɔnɔ ka d'a kan baara ninnu sigilen don sariyaw de kan donc o sariya minnu ni o fɔra baarakɛlaw ye u ka sigidaw la donc bɛɛ ka o guloki don i kana ka tila ka an tigɛ di ɲɔgɔn ma ka sabali ka ɲɔgɔn lamɛn donc ni kulu ye ni ala sɔnna an mago bɛ min na o bi sɔrɔ donc karamɔgɔ bi wasa donc a ka invité fana bi wasa an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ wasa. Ni kɛnɛ kelen kan ko bonya bɛ mande bonyamasegi bɛ mande o hukumu de la Musa Sanogo bonya jɔnjɔn dira ale ma a ka cɛsiri n'a ka yɛrɛ di tɔn baaraw la tableau de reconnaissance o dira a ma kɛnɛ in kan. Nungu Islamadi Meto Fédération Ansarine International Fadi aka kolabene jakulu bulo faraw bela jele farale nyonga kabara unu doni deye ka damene accueil hébergement chafin vigile restauration bunda bela jele ka mauludu bara unu do de kundu kuluba yirimajo kawyuka kenya so kura soro ninga kurubongari kabeni dimashi uti kalotleta ani woro yin kenya bise ka sigida den labo chugomi kenya so yin ndayele kunye odeye kenya tigilamawu katase sigida nyama ya so nona blawmo ani sigida den bela jale nyonzora kurubongari yingene ka asenve fana mawulu la banawu segesegera fu falakini oye consultation médicale gratuite anga nyine kala alhamidu badinina ka jatala no homu ko ne nga folanga je kanyamada kasigida lamo ka kenya ko sabati o baranu don kene do de flenye yirima jokuluba asako yiko o kenya sokurae munga lanyini ka kenya madu sigida lamo la dakuru yakele ka kenya sabati kerenkerenya ma ambala kan demsenu shifi bakuruba folla demaya obse lafiya soro chugomne kasoro umayoro jamboli nimbara bay denye mbala ni a jatimne mo wonu mego dewre ka franyon ka ni kosuku ke vraiment ankanka ou encourager comme on rega do tro nyem robia ka damne asako yi présent là ka ta CCRF là ka ta filas conférence présent là akila bebe kene kayano be nyembe ni koina ni do de kanga fara ni ga suno fe magante ka bonna pratiquement olu minke olu kanga minke nu de yo ke déjà ne akila u ka go tega fadron ka fara ko pour que atoka nga siga irwa chogomna ambo nyini anga jenye bon fe ko kanye ne ala sona temire bora ka força ko ale de mali ko nu be texte respecté katwe asapo be o de asapo yiri an wasalen do nay an bɛ a ɲini asabu yugu mɔgɔw fɛ u k'u ɲamada tɛmɛnen n'a ka mɔgɔw fɛ n'i ye karamɔgɔ sɔrɔ e la n'i kɛra kalanden ɲuman ye a ka ca ala fɛ e b'i don dɔ ye n'i ye sira bɔ ɲuman sɔrɔ i ɲɛ n'i ma i kuncɛ bonya a ka ca ala fɛ e bɛ sira ɲuman bɔ ala k'an ban se ma bon an bɛ location de la an bɛ ala deli an yɛrɛ ka sigiyɔrɔ ala k'o nɔgɔya. Dr. Simon Dairela nga femi équipement o ma ko bana kosebe femi anga fura o binew ashima dafa ni aw yɛrɛ donna aw bɛna ye an tɛ fɛ o ko ka bila ka sumaya docteur terminer ini ka jama CCRF ɲɛmɔgɔ ka représentant bien an tɛ fɛ o ko in ka sumaya fiyewu barisa adamaden i t'i sago la a bɛ se ka kɛ ne bɛ n sen kan bi ala kana cɛ diya sini ne dalen bɛ kɛ donc ni minɛnw dafalen tɛ an bolo yan nɔ yalima gɛlɛya tɛ don a la wa. Asako yiku kenya so akolomukari kene kan mashide masonga toko kabini sigida nyemo adugutigilakaw dine nyemo fokatabla kenyere iton ani kenya ko jalatige baw be kilingelena kumata ni kene kan niki kanusondia da kenemaya mais yirma jo asako bangira en 1997 ya so asako foi bara tunte yirma jo kono ya bi anjol de be je pense que asako duro de be ni mafi parce que asako sibe asako yisibe asako bako be asako yiku wala bangira bi je pense que asako yir ka kono wala de niye anga folbe be kulba kawbe vraiment ninguye hamiye bite bikote abibo afara togo mi abulla asaro yirko aka chani sandure assemblée
asago yɔrɔ assemblée bɛɛ a b'a kɛnɛ kan ka kuma fɔ foyi t'an ka kuluba foyi t'an ka kuluba foyi t'an ka kuluba bi u ka cɛsiri la ni asago y'i k'u bangera an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin. Ka nin kɛnɛyaso in sigi sen kan bɛɛ lajɛlen y'i jɛniyɔrɔ fin o waleɲumandɔn fɔliw kɛra kɛnɛyaso in ma ɲɛma fɛ n'a da sera gɛlɛya damadɔ ma k'a ɲini halisa o bɛ se dɛmɛ sɔrɔ cogo minɛ yasa k'u ka kuntilennaw waleya. Dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ kɔfɛ an m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye consultation gratuite ye ka maaw lajɛ fu ani falaki o baaraw fana boloda la. Ala barikala an sera ka a sɛbɛn sɔrɔ n'o y'a wolo sɛbɛn nka bɛɛ k'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta k'a daminɛ ale la fo kana se ne yɛrɛ ma yan an bɛɛ k'a dɔn an bɛ luwanse de la so in ye luwanse de ye kɛnɛyaso kɛnɛ ti an bolo yan k'a jɔ fɔlɔ u k'an dɛmɛ kɛnɛ sɔrɔli la u k'an dɛmɛ an k'a jɔ o de ye an ka laɲini ye o de ye gɛlɛya min bɛ anw kan bi yɔrɔ kura don minɛnw man ca kɔnɔ ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na kɔnɔ bi k'o ye minɛn ye nin bɛɛ ye kuluba cɛ n'a musow ka dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ de faralen ɲɔgɔn kan ka welewele da jamana ɲɛmɔgɔw ye jamana faamaw ye u ka u hakili to an na an minɛnko fana na. Association de santé communautaire Yirimajɔ kulubakaw fɛ dakuruɲɛ kelen Asako Yiku maa bɛ se k'a fɔ ko tare tare bawo fɛn min ye sigidalamaw ye olu ka san caman hamina ko nin ye o bannen bi. Bangoni Jaminabugu Sirifila duba kɔnɔ wolokansigi Aseyada Sherif Ahmed Tijani Haidara ye tamaningaw minnu sigin bɛ Bamakɔ taamaden dɔw bisimila minnu nangun bɛ bonyamasegin na a ye ka sabu kɛ a se dan bɛ cɛkɔrɔba sendanɔ na n'o ye Aseyada Sherif Usman Madani Haidara ye ka mɔɔw wele ka taa Ala lasɔrɔ sira ye. Jango kosa ina wulukanzigi Aseyada Sherif Ahmed Tijani Haidara yana ka cɛkɔrɔba lasɔrɔ Abidjan kɔnɔ a bɔra taama dɔ la Europe nazarala jamana caman kɛra a fɛ maaw weleli la ka taa Ala mɔ o bonyamasegin jɔnjɔn de tɛnkuna a la tamaninkaw fɛ minnu sigilen bɛ Bamakɔ Bangoni Jaminabugu Sirifila duba kɔnɔ min bɛ ɲɛfɔ an ye k'a fɔ ne Bacili fɛ an ka ɲɛmada. Tamani Shirifu ka du ani minnu sigilen don Bamako yan u farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jamakulu sanuman kelen ye kana alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ka denbaya sira la tagama wasa kana bonyamasegin foli kɛ ani waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin zamzamiyu ka golokansigi ma an karamɔgɔ den Aseyid Sherif Ahmed Tijani Haidara balimaya ni sinjiya bɔnye ni kun b'a la Tamani Shirifu bolo o de ye ka se ka na u badenkɛ ma k'a fo k'a barikada a ka cɛsiri ni wuli ka jɔw la diinɛ laseli baara min bɛ ka kɛ a fɛ k'a sen da a ka cɛkɔrɔba senda nɔ na diɲɛ korokara n'a lamini kɔnɔ o bonyamasegin foliw kɛra baya karamɔgɔ den ka san 2026 tournebaw n'o janjow bɛɛ lajɛlen diyara k'a daminɛ Guinée équatoriale ka tɛmɛ Côte d'Ivoire, Faransi, Espagne, Italie, Belgique cɛsiri ɲinina Shirifukɛ fɛ hali bi a ka diinɛ laseliko ɲuman na bonyamasegin togo la Torofe Ciwara Tamani Shirifu y'o kɛ bonya ye ka taa u badenkɛ n'u sinji n'u jɛɲɔgɔn ma. An fɛ suna hakila foyi ma an bilala ni balimaya ni kelenya tɛ ka bɔ Tamani fɛ Bamakɔ yan Sirifilaka bi fan o fan fɛ ani a bɛɛ ka kelen ni balimaya ni kelenya de ani n yɛrɛ cɛsiri min ye Sirifila an ye wulikajɔ min y'a fɛ Ala ka diinɛ dɛmɛ na ka tugu a fa la n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye donc o la an y'a ye an ka nin bonyamasegin k'a ye k'a yira la an ni b'a fɛ an farikolo b'a fɛ an dusukun b'a fɛ non seulement an tɛ se ka ye ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ bɛɛ farikolo la mais dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la donc an ye nin kɛ o de kama balimaya kama ka dugawu kɛ si yanni kɛnɛ lafiya Ala k'o d'an ma Ala k'a n'a si janya Ala k'a n'a fanga se. Maa o maa tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen y'i ka nisɔndiya jira ka sanga ni Tamani Shirifu bɔli ye fo Tamani kana fara Bamakɔ Shirifu denw kan k'u bɛna u badenkɛ fo ka waleɲuman dɔn ani ka bonyamasegin kɛ a ye. Sirifila du balimaw olu de farala ɲɔgɔn kan kabini Tamani ani Sirifila den minnu sigilen don yɔrɔ wɛrɛ la ka Ciwara jɔnjɔn barikada sinji tugu balimaya kana di u balimakɛ ma balimakɛ min sinji ni jeli b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka tila ka taa se diinɛ yɛrɛ balimaya ma u ɲɛ b'u balimakɛ la cɛsiri min na jija min na olu yɛrɛ tɛ to ten u bɛ fara a kan farikolo la hakilina la dɛmɛ la ka ɲɛsin u balimakɛ ma
kado caman dira sirifila duma bonya caman dira sirifila duma maabaw fɛ kanujɔnw fɛ nga ni jɔnjɔn in ni bonya in ni ye famille yɛrɛ ta ye ni ye du ta ye ni bɛ n'a fɔ Seydina Ali ka baya ani maa tɔw ka baya u tɛ kelen a bɛ fɔ o ma ko bayatul ashira faso baya ni fana ye faso kado de ye an b'a dibaw fo k'u ni balimaya. Bonya warala nisɔndiyaw ma dogo kɛnɛ in kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ Aseyid Sherif Ahmed Tijani Haidara a yɛrɛ kɛlen kɔfɛ ka kɔrɔfɔta a y'a ka nisɔndiya ni nimisiwasa jira ka da a balimaw ka nali la ka na kanu ni kelenɲɔgɔnya jira a la k'o y'a fa. An nisɔndiyalen don ni an badenw ani an sinjiw o yeli ye nin kɛnɛ in kan ka na an ka balimaya sinjiya min b'an cɛ ni ala ye an jɛ o la diɲɛ na yan ka na hali bi ko o juru banba nin ye tamasiyɛn de ye min ye kɛnɛkanta ye ka yira an na an b'a dɔn min bi gundo la o de ka bon nin ye nin ye ŋaniya yira de min bi ye mɛ an b'a dɔn ni fɛn o fɛn bɛ an baden ninnu bolo u b'a kɛ wa o y'o caman yira an na an filɛ o dɔ de kɛnɛ ka bi ko kana an wale ɲuman dɔn an bɔra taama minnu na o wale ɲuman dɔn don kɔrɔ an jɛra balimaya o ye joliya sira ye nka o bɛɛ n'a ta ala tilala k'an jɛ balimaya la karamɔgɔ a denw don nka olu tilala ka fara kan nin diinɛ ko in na a baara la hali o filɛ ka na fɛn min d'a ma balimaya samali yɔrɔ wɛrɛ tɛ dɛ diinɛ ko baara hukumu o kelen de don o la foyi t'an bolo ka u fo kɔ k'u barikada k'u wale ɲuman dɔn u ka nin baara min ni o nana kɛ an ye ka f'u ye o sara bɛ ala bolo o b'a bɔ nin ci wara a y'a nisɔndiya ci wara camanw dira ma maa camanw fɛ mɛ an balima ninnu ta o ye an nisɔndiya ka se hakɛ ma ala dɔrɔn de b'a dɔn fɛn yɛrɛ tɛ a kun de don a kun de don o la u sara bɛ ala bolo kɔrɔbayara ka cɛkɔrɔbaw to ɲɔgɔn bolo minnu sigira bamakɔ yan o bɔ ɲɔgɔn ye kalo o kalo u bɛ taa dɔ fɛ yen anw yɛrɛ kɔrɔbayara an bɛ fa bɛɛ dɔn bamakɔ sigi la yan ka sababuya kɛ an faw ka o ɲɔgɔn minɛ ye denw fana nana o sira kelen bɔ an bɛ ɲɔgɔn kan o de la o kɔrɔ dɔnbaya bɛ an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ an faw ka o sira in kan. Sigi bɛ taa kuncɛ wagati min trophée ciwara min kɛra bonyaba ye Tamani Sherifu ka denbaya fɛ k'a di u badenkɛ ma an karamɔgɔ den Aseyid Sherif Ahmed Tijani Haidara o remise symbolique kɛra ka sɔrɔ ka dugawudenw kɛ ka sigi wuli. O de fana b'an kɛ k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan an ka jaka ɲɛmadaw fana fɛ. Chadi jamana ɲɛma Mahamata Idrissa Déby ka bɛn ni juma ye a ka minisiri ɲɛma kɔrɔ ni fangacinamatɔ ɲɛma do succès masara n'a minɛnkun bɛ a bolo ka fara fangacinamatɔ ɲɛma dɔw ka a y'u labila ni labila cogo ye sariya kɛ mɛ ka min daga jamana ɲɛma ye u k'a ma ko grâce présidentielle. Chadi jamana ɲɛma Mahamata Idrissa Déby nana fanga na a fa nɔna san 2021 kuma min na ni a fa Idrissa Déby Itno fara mamurulen jɛkulu dɔ fɛ kɛlɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ Idrissa Déby Itno ye san 30 de kɛ ka Chadi jamana mara. Succès masara fangacinamatɔ ɲɛma do a darako ka ca Chadi fanga nɔfɛ a kun minana k'a datugu Mahamata Idrissa Déby fɛ ka san 20 ka so da kun k'a fɔ a ka darako caya bɛ ka na ni siya woloma ɲɔ ɲɛni ye Chadi jamana kɔnɔ kuma bɛɛ ka to ka nɔfɛmaw su ka kɛ tiɲɛni ka k'a ka baara bɛn bɛ o mɔ. Succès masara fangacinamatɔ ɲɛma a si bɛ san 40 ani san 2 la a kun ye Chadi bila ka sabu kɛ nisɔngoya taama dɔ senfɛ a n'a nɔfɛmaw ye min labɛn polosilakaw ye mugu ɲɛsin u mɔ k'u to nisɔngoya taama in nɔ. Nisɔngoya taama in dabɔkun bɛ fɛn min kama furanjɛrɛ fanga ɲɛma Mahamata Idrissa Déby yan'a ka kalata labɛn ka kɛ jamana ɲɛma ye a kuma fɛ ka dɔ fara furanjɛrɛ fanga kundala kan o de kuma bɛn succès masara n'a nɔfɛmaw mɔ. Succès masara kun ye Chadi jamana bila a tora kɔ kan fo tɛgɛnɔbila nana kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la surunani don na sira fɛ diɲɛ ka di a mɔ Chadi fanga fɛ a ka don Chadi jamana kɔnɔ a nanen ka bɔ tunga fɛ Chadi jamana ɲɛma Mahamata Idrissa Déby sina k'a ta k'a kɛ a ka minisiri ɲɛma ye o y'a sɔrɔ jamana kuntigi sigi kalata a n'o cɛ kun ye kalo 5 ye
san 2024 a kɛlen ka kalo 5 kɛ minisiri ɲɛmaaya la Mahamata Idrisi Debi bolo kalata nanen se a fɛnɛ y'a yira k'a fɔ a ye cɛbɔ ye k'i kɔ da jamana ɲɛmaa kɔ a la kalata jaabiw y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Mahamata Idrisi Debi ye sebaaya ta succès Masara minisiri ɲɛmaakɔrɔ ni fangasinamatɔ ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ a ma jɛ n'a ka bini ye ko ale de ye sebaaya ta san 2025 mai kalo la Mahamata Idrisi Debi y'a minɛ ka kɛ wo la kalo 3 o kɔfɛ a ka kiriw sigira sen kan k'a jira k'a fɔ san 20 kaso bi d'a kun nin y'a labilalen ye Mahamata Idrisi Debi fɛ a yɛrɛ bɔlen y'a yira k'a fɔ a b'a ɲini kanubaw fɛ cɛdikaden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a ban ko y'a bɔ k'a ye kaso la. Kongo Kinshasakaw fɛ fangasinamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu coalition 64 u ko u kun ye kuma min di jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi mɔ n'a ma ɲɛ ko a yɛrɛ de sera u mɔ ni chrétien diinɛ ɲɛmaaw ka surunani dɔ ye k'a fɔ a b'a fɛ sigi k'a fɔ ba ka bolo da ani u cɛ forobatɔ ɲɛmaaw cɛ ɲɔgɔnfaamuyabaliya min bɛ politiki binna k'u ka k'a ba olu kun y'a jira jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi la k'a fɔ chrétien diinɛ ɲɛmaaw se u mɔ kana se kuma dɔ mɔ u b'o de d'a mɔ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ ŋaniya ɲuman bɛ la ka sigikafɔ in labɛn nka olu sigilen mɛnna k'a ɲɛnafilɛ u ɲɛ bɛ la k'a fɔ sigikafɔ ko in kɛ mɛ jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi bolo kɔfɛtɔ fɛn ye o kuma u b'a da Félix Tshisekedi tulo kan k'a fɔ u kun bɛ ka kuma min d'a ma o kuma dafara septembre kalo tile 15 fangasinamatɔw n'u kanubaw bi bɔ ka nisɔngoya taamaba bolo da Kongo faaba la Kinshasa septembre kalo tile 15 ka sugandi u fɛ maa sominen caman y'a jira k'a fɔ kunfɛ ko tɛ bawo septembre kalo tile 15 o ye wasabulo ka doni ye u ka ladala lajɛw minnu bɛ kɛ septembre kalo lajɛ o bi don septembre kalo tile 15 o kuma na fangasinamatɔn ɲɛmaaw n'u kanubaw b'a fɛ ka nisɔngoya taama boloda ka taa se fɔ wasabulo de da la fangasinamatɔn ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu C64 n'i y'a ye k'a fɔ u bi mɛn ka wulikajɔ daminɛ Kongo Kinshasa u sigan bɛ jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi n'a nɔfɛmaw la u da yɛlɛ ka tugu ko fɔ yɛlɛma ka don jamana sariya sunba la wasabulo kɔnɔ wasaden fanba ye u de ye u b'a fɛ ka yɛlɛma don a la ye ka foroba kalata labɛn jamanadenw ka bɔ k'u dɔngɔ ta fangasinamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dun bolo nin kuma tɛ yɛlɛma donni ye jamana sariya sunba la wasabulo kɔnɔ foroba kalata labɛn ni kuma fɛnɛ tɛ bawo jamana sariya sunba min bɛ ka jamana labaara bi o sariya sen 70 kɛ mɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa a ka kuma manda 2 don sariya sen 70 ni 220 bɛɛ kɛ mɛ k'o fɔ a man ka tɛmɛ o kan basi tɛ fangasinamatɔ ɲɛmaaw dun ɲɛ bɛ la k'a fɔ jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi b'a fɛ ka manda 3nan de ɲini fɛrɛ la o kuma olu tɛna jɛn n'a ye yɛlɛma ka don jamana sariya sunba la cogo si la diɲɛ ka di jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi mɔ a ka kumaw dafalen jamana ɲɛmaaya la k'a bɛ manda 3nan ɲini. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ye a jira k'a fɔ OTAN tɔn jamanaw ye min kɛ la kuma min na mago jɔr'u la ani Iran cɛ kɛlɛ lɔ k'a ma ɲinɛ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a kɛtɔ ka kuma jamana dɔw kan Ameriki jamana jɛɲɔgɔn jamanaw la ka bɛn ni sibiri uti kalo tile 15 ye a ko kuma min na ni olu mago sera OTAN tɔn jamanaw ka dɛmɛ mɔ u m'u ka dɛmɛ sɔrɔ a barata OTAN tɔn jamana ninnu fɔra dama n'u mago jɔra Ameriki jamana ka dɛmɛ na Ameriki jamana b'i ye ko kɔsa in na n'i y'a ye k'a fɔ ti tulo don Ameriki jamana jɛɲɔgɔn jamana dɔw ka wele k'a la ko OTAN tɔn jamanaw kɛwale de ye kewuya ko kuma min na u mago sera OTAN mɔ u kɛlen kɔfɛ ka OTAN tɔn jamanaw sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ u ka gwɛlɛya wulili la ni nafolow ye ni kɛlɛkɛminɛnw ye OTAN de banna ka fara olu ka o ni Iran cɛ kɛlɛ lɔ n'a fɔra kuma o kuma ko wari Ameriki jamana bɛ wari di nka a ye n'a ka dɛmɛni don an mɔ u ban n'o mɔ ko a jɔra Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ hakili fɛ o fɛnɛ dafɛ Ameriki jamana kunnafonidiso min bɛ wele ko Washington Post o bɔra n'a ye k'a fɔ bibi in na Ameriki jamana jɛɲɔgɔn jamanaw minnu bɛ Iran jamana dafɛ arabula jamanaw k'a ɲɛmaaw bɛ ka binkan ɲugun Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ jɛ la k'a fɔ ani Iran cɛ kɛlɛ lɔ a bɛ ka fɛɛrɛw minnu bila sen kan a fɛɛrɛw y'u da jira Washington Post kunnafonidiso Amerika ale bɔlen ni kɔrɔfɔ ye Resila kunnafonidisira RT ye a cari k'a fɔ arabula masakɛw minnu bɛ yen u bilama dusukun kami bɛ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump kɔrɔ ani Iran cɛ kɛlɛ lɔ bawo u y'u jigi d'a kan k'a fɔ a bɛ se k'u lakana nka u nana ye k'a fɔ u lakana fɛɛrɛ t'a bolo
ka damine Riyadh la ni o ye Saudiya duguba ye ka taa se Abu Dhabi mo ni o ye Émirats Arabes Unis duguba ye ani Doha n'o ye Qatar duguba ye ka taa se Kuwait duguba mo ni masakɛw bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ k'u farati Amérique jamana ɲɛma Donald Trump fɛ jɛla bi lakana ko nasira fɛ u b'a fɛ ka lakana minɛnw ɲini fan wɛrɛw fɛ tiɲɛ dɔw tɛ se k'u puruti ka bɔ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump bolo lakana ko sira fɛ nga k'u bɛɛ di Amérique jamana yɛrɛ mɔ lakana ko nasira fɛ u b'a fɛ ka bɔ o de rɔ nu fa dɔ bɛ Amérique bolo fa dɔ ka se ka ɲini diɲɛ fan wɛrɛ fɛ min tɛ Amérique ye kɛlɛkɛminɛn ko ta fa fɛ k'u yɛrɛ lakana k'u jɔn bɛ o darɔ bi kabɛni juma uti kalo tile 14 ye Amérique jamana ɲɛma a ma ɲɛ min wa a kɛr'o ye a kumana sa Amérique jamana ka kɛlɛkɛ pangurun doni ngurunba dɔ kungangoro n'o ye USS Abraham Lincoln ye Amérique jamana ka nin kɛlɛkɛ kurunba in ni pangurun bi jiga ka wuli a kan USS Abraham Lincoln tile ina kunganguma caya mɛ fa kɛra sababu ye wasadena Amérique jamana wasabulon no olu bɛ ka wele da ko sɛgɛsɛgɛli ka dayɛlɛ kɛlɛkɛ kurunba in gunga kɛlɛkɛ pangurun mi wuli min ga n'u bi jiga ka Amérique jamana tɔgɔla Iran jamana dafɛ bawo u bɛ ka sɔmi sɔrɔ ko Amérique ka den minnu bɛ a kɔnɔ ka daminɛ pangurun bolibaw ni kɛlɛcɛw la ka taa se kɛlɛkɛ kurunba yɛrɛ kɔnɔ baarakɛlaw ma ko gwɛlɛyaba bɛ u ka u bɛ ka binga jarawele kurunba in kɔnɔ ka sabu kɛ dumuni danya ye u mago bi jɔ fɛn minnu na ni ɲɛnamaya tɛ taa olu kɔ ko caman danya bɛ k'u sɔrɔ kurunba in kɔnɔ a ma ladɔnniya k'a fɔ Amérique jamana kurunba in min ni panguru bi jiga ka wuli a kan USS Abraham Lincoln nin y'a kalo kɔnɔntɔn de ye San Diego yɔrɔ do furajɛba bɛ ani Iran jamana cɛ nka ni Iran jamana sigi bɛ baba ani bani Amérique jamana ɲɛmaw taara ni kurunba in ye Iran jamana kɛlɛli de kama n'a ma ɲɛ ko Iran jamana kɛmɛ ko a bɛ Amérique jamana ɲɛma lanimisa kɛlɛkɛli la ni kɛlɛ sulusalali ye a bolo fo ka taa yɛrɛ kɔnɔ wa kɛlɛ bɔcogo rɔ o fɛɛrɛ de daminɛ bɛ Iran fɛ wa degun bɛ ka se Amérique jamana kurunba in mɔ n'o ye USS Abraham Lincoln ye San Diego Amérique jamana surasiya dagayɔrɔ in na jateminɛ gafe caman bɔra n'a ye k'a fɔ surasiw minnu bɛ kurunba in kɔnɔ ye u somɔgɔw Amérique jamana kɔnɔ u jɔrɔn bɛ u bɛ kunnafoniw minnu sɔrɔ ka bɔ kurunba in na kunnafoni ɲuman dɛ ko Amérique jamana surasi kelen yɛrɛ de jugu ye Ala minɛ k'i yɛrɛ fili jirɔ k'i yɛrɛ fa jateminɛ gafew nana n'o ye ko y'a dɔgɔyalen ye dɛ u sera ka bɔ min da kala mɔ fɔlɔ o de y'a to surasiya kunnafoni gafe min bɛ wele ko Military Times o fɛnɛ bɔra n'a ye k'a fɔ surasi dɔw fɛnɛ kun y'a laɲini k'u yɛrɛ fili jirɔ k'u b'u yɛrɛ fa u degun kojugu kurunba in kɔnɔ nka kuma min na ni jikan kɛlɛcɛw ka koɲɛ ɲɛnabɔli minisiri ye kuma mɛn n'o ye secrétaire Hungawo ye ale ye laseli kɛ k'a fɔ o maa kelen tɛ Amérique jamana surasiw la kurunba in kɔnɔ ko min ni tora ko surasiw minnu yera ni hakili yanfa degun ye olu sɔrɔ ka kɛ i n'a fɔ u bi caw ko kɛnɛya tigilamaw ye dɛmɛ don olu ma k'o ko ban ko wa ko dumuniko ta fa fɛ a dɔnnen k'a fɔ dumuni min kun bilara ye dumuni bira ka dɔgɔya surasiw la walikɛla a dumuniw bira ka kɔrɔ u tɛ se ka dun bilen ko fɛɛrɛ kɛra ka dumuni wɛrɛ bila ka taa di u ma ko wa ko dumuni bɛ di surasi ma cogo min Amérique jamana surasiya kɔnɔ o kɛra sa daraka tilela ani surɔ ko di cogo in ma fali kurunba in kɔnɔ n'o ye USS Abraham Lincoln ye nka jikan kɛlɛcɛw ka koɲɛ ɲɛnabɔli minisiri ni o ye secrétaire Hungawo ye a ko jiginna minnu na kunnafonidilaw don Amérique jamana kɔnɔ ko kunnafonidisow de na mɛn nin kuma ta k'a kɛ u dalagwɛsɛ ye fo ka taa Amérique jamana surasi jɔlenw kɛ fugariw ye diɲɛma bolo i n'a fɔ u bɛ maɲumantɔ ko la ka taa siga don u ka surasiya la ko jiginna kunnafonidilaw de la Amérique jamana kɔnɔ minnu bɛ ka bɔ ni nin kuma ninnu ye o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a k'an bɛn diɲɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka diɲɛ ye